D'abord aman jugunde a d'abord tuno de ka jugun Barça Real donc Barça ye 4-0 et 4-3 ke Real la donc ɲina saison ma bɛɛ donc Real ma se ka Barça ti 4 matchs 4 victoires donc o b'a yira k'a fɔ fɛn min ye Real donc a ye Barça ɲinalaman kɔni donc Real kɔni olu man kan ka kuma Barça kɛrɛfɛ déjà yani match ka mina même pas 20 minutes ɲɛ b'a la 2-0 match mina daminɛra quelques secondes Kylian Mbappé quelques minutes seulement Kylian Mbappé ye penalty sɔrɔ a y'a ci jɔ la donc quelques minutes a kɔfɛ tuguni donc a bɛ bi filanan sɔrɔ ka jɔ ko Inter de Milan ka sɛgɛn bɛ Barça mɔgɔw kan et puis donc u ye défaite mun kɛ contre Inter de Milan des a triplé tun b'u kunkolo la ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ peut-être Real donc nin y'a ko bannen déjà 3-0 i jigilatigɛlen don saison na i tun b'a fɛ ka Ligue des Champions tun ye Barça ka objectif-ba dɔ ye déjà o ma se ka ɲɛnabɔ nin match na ni Real donna ni 17 ye cogo min na donc i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin match ne bolo c'est mort quoi donc ne bolo Barça tun tɛ se ka gagner cogo si la au moins tun ye Barça gagnelenba kɛ match nin ye ko peut-être a bɛ se ka ko match égalisé ka bin ninnu bɔ mais k'a fɔ k'u bɛ gagner ni match na non c'est déjà Ligue des Champions match la donc i taara prolongation kɛ Real ni waati na a bɛ une semaine ɲɔgɔn bɔ donc o ma match joué donc olu b'an ka match préparer léger la et dun fana i bɔra prolongation na et puis éliminera fana donc olu bɛ dusukasi b'i kan n'i y'a fɔra nin match nin vitesse sugu in na c'est déjà ka 2-0 kɛ vraiment Hansi Flick n'a ka mɔgɔw ye baara kɛ donc ka déjà ka début bɔ ka tila tuguni ka dɔ fara kan donc ka kɛ au final ni match banna 4-3 la donc o b'a yira k'a fɔ baaraba de kɛra fɛn min ye Lamine Yamal donc rien à dire ni petit donc déjà 17 ans san wɛrɛ donc o b'a kɛ 18 ans donc o b'a sɔrɔ kolo sigira ka ɲa donc a bɛ fɛn camanba de kɛ san wɛrɛ j'espère que fɛn minnu y'a jɛ ɲina donc ɲina a ye expérience ba fana sɔrɔ ka tɛmɛ san tɔw kan parce que a jouera ka ca ɲina déjà donc san tɔw la fɛn min tun b'a jɔ o tun ye expérience ye donc et puis kolo fana b'an kan ka sigi donc o b'a yira k'a fɔ san wɛrɛ fana Lamine Yamal a bɛ se ka juguya ni nin bɛɛ lajɛlen ye Real kɔni u y'u ka défaite naaninan ta ɲina saison na comme Salo fana tun y'a kɛ cogo min na donc u tun ye Barça ci classico ninnu bɛɛ la mais ɲina fana Barça y'a ta sara donc bamanan ka kuma a dabɔra a man jugu mais a dɔbɔra tuguni o de ka jugu Real nin kelen kɔni na Carlo Ancelotti est ce que nin tɛ ale ka classico laban ye donc an bɛna lajɛ Xabi Alonso ale fana ka ko bɛna kɛ cogo min na donc Kylian Mbappé félicitations triplé donc rien à dire donc Kylian Mbappé joueur mun de don an bɛ se k'a fɔ ale fana a bɛ Barça fɛngɛ cogo dɔn déjà triplé donc nin t'a ka triplé fɔlɔ ye déjà contre Barça la ka to pari fana la a ye triplé dɔ contre Barça nin waati na donc mɔgɔ min de don an bɛ se k'a fɔ Barça jɔda donc a ka jugu